declara la verità. Non declara lì. A Kaya. Tanu ye mo kire kadi aw belejele ma ceni muso dimseni ani mabakoro aw munun be kan lamɛn ni waati na yɔrɔ surun ani yɔrɔ jan Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan baw belejele fu dante foli mina aw sogolen do radio jɛ ka fɔ la a bɛ laseli kaw ma kɛmɛ buruburu 7 aw be ya sanfɛ aw bisimila an ka dɔgɔkun kunnafoniw kɛnɛ kan a jɔsen na kumabaw filɛ san 2024 o kɔni kuncɛra an dola san 2025 kɔnɔna na ladarako la a bɛ kɛ cogo min na jamana kuntigi ni o ye an ka général d'armée Asimi Goïta ye ale kɔni bɔra sankura nali ka se ka bɔ ka kuma jamanadenw ye ayiwa fɛn belebeleba minnu bɛ yen n'a yɛrɛ sera k'o kɛ ani laɲini minnu bɛ a yɛrɛ la ka ɲɛsin san 2025 kɔɲɔw ma a ye walawalaliw kɛ o la n'Ala sɔnna an bɛna an da don a kumabaw la k'o latɛmɛ aw ye. Jamana cakɛda min bɛ yen n'a ka baara ɲɛsinnen bɛ kirikow ma olu kun ye sigi dɔ kɛ ka se ka kuma u ye baara kumaba minnu fana kɛ san 2024 kɔnɔ ka ɲɛfɔli kɛ olu kan ani san 2025 nata u kan ka baaraba minnu kɛ mago kan ka jɔ ma hakɛ min na kiriko bunakun kan ani jɔyɔrɔ min b'u la kalafiliko ta fanfɛlaw la ka se ka da don olu bɛɛ lajɛlen na k'o walawala kɛnɛ ɲɛmaaya tun bɛ an ka minisiri bolo min ka ca ɲɛsin bɛ kiriko ma n'o ye Mamudu Kasugu ye ko bɛna tɛmɛ jamukan kɔnɔ. Cɛncɛn fuga jamana saba faralen ɲɔgɔn kan ni o ye AES ye olu kɔni tun ye tile fila lajɛ dɔ kɛ kɛrɛnkɛrɛn na a maa minnu bɛ yen n'u ka baara ɲɛsin bɛ kunnafoni dikow ma ka se ka bɔ ka walawalali kɛ jamanadenw ye i n'a fɔ ayiwa jamana saba ninnu yɛrɛ ma ɲɛmaw ye laɲiniw kɛ cogo min na k'a fɔ kunnafoni di sira jɔnjɔn dɔw ka se ka sɔrɔ cɛncɛn fuga jamana saba ninnu tɔgɔ la ni o ye AES ye u yɛrɛ ka kunnafoniw bɛ se ka folofolo min sanfɛ o ko fana kun cɛra min bɔra o kɔfɛ an bɛna an da don o fana na k'o walawala aw ye. Balimaw nin de ye an ka bi don juakun kunnafoni la kumabaw ye an bɛna minnu walawala aw ye sanga kundun kɔnɔ sɔgɔlen ka to an na. An balimaw foli ani tanu ye an b'o kɛrɛnkɛrɛn k'o di aw ma kokura halisa k'aw hakili jigin k'a fɔ aw sɔgɔlen don radio jɛ ka fɔ la a bɛ laseli k'aw ma kɛmɛ buruburu 7 bɛ a sanfɛ nin ye an ka don kunnafoni dɔgɔkun kunnafoni waatiw selen ye min bɛ ka lase aw ma Seku Tarawele fɛ an bɛ Jakite ale bolo bɛ nɛgɛw kɛrɛfɛ juru la baaraw bɛɛ lajɛlen kalifalen don an ka ɲɛmaa la ni o ye Buwa Jabate aw bisimila an ka kɛnɛ kan. Balimaw an bɛ don an ka kunnafoni kɔnɔ joona i n'a fɔ an tun y'a ɲɛfɔ aw ɲɛna cogo min na san 2024 o kɔni kuncɛra an donna san 2025 kɔnɔ o de la an b'a daminɛ ni min ye o de ye ka dugawu kɛ jamana ni jamanadenw bɛɛ lajɛlen ye ayiwa an sera ka kumaba minnu kɛ san 2024 na ayiwa an ka san 2025 o ka kɛ sira ye halisa baara kumaba tɔw ka se ka olu yakubaya ka di an ma jamana ɲɛmaaw ka se ka olu dɛmɛ u ka baara kɛtaw la n badenw o de hukumu kelen kɔnɔna na an ka jamana kuntigi ni o ye général d'armée Asimi Goïta ye ale kɔni bɔra ni ka se ka walawalali dɔ kɛ jamanadenw ye a yɛrɛ sigi ni sisan cɛ a sera ka baaraba minnu kɛ kɛrɛnkɛrɛnna san 2024 hukumu kɔnɔna na a y'i da don olu la o dɔ bɛ tali kɛ jumɛn na lakana bunakun kan an ka jamana kuntigi ni o ye général d'armée Asimi Goïta ye a kɔni y'a jira k'a fɔ fɛn min ye lakana ta fanfɛla ye an ka finitigilakaw u y'u seko bɛɛ lajɛlen k'o la ka sabu kɛ jumɛn ye yɔrɔ camanba dɔw de tun bɛ yen lakana tun ma se ka sabati yɔrɔ minnu na nka an bɛ don minɛ ko bi ko alihamudulilayi kɔni o bɛ se ka fɔ ka d'a kan lakana sera ka sabati o yɔrɔ caman na o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen fɛn min ye kɛlɛkɛminɛnw ye jamanakuntigi da sera o fana ma sabula a y'a jira k'a fɔ finitigilakaw bɛ cɛsiriw la halisa ka taa se jamana ɲɛmaaw ma cogo min na o bɛ se ka halisa minɛn jɔnjɔnw ɲini ka di an ka finitigilakaw ma lakana bɛ se ka sabati jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an ka jamanakuntigi a tilala k'a jira k'a fɔ an ka dugujukɔrɔfɛnw olu fana ta fanfɛla la ɲɛta belebele kɔni o kɛra o de la ni o dɔ yɛrɛ ye lithium bondoba min n'o yera Gulaminakaw fɛ yen Buguni ale marabolo la o dayɛlɛla jamanakuntigi y'a jira k'a fɔ olu fɛn filɛ nin o bɛɛ lajɛlen de bɛna kɛ sababu ye jamana yɛrɛ ka ɲɛtaga ka se k'o sabati ani fantanya jugu min bɛ jamana kɔnɔna na ka caman bɔ
bɔ o la ani jamana o yiriwa n'an ko a ma ko développement o ka se ka sabati sira caman fana kan. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen, an ka jamana maa ɲɛma a tilala k'a jira k'a fɔ san 2025 o kɔni na kɛ seko ani dɔnko o san belebele ye. Sabula ko kɛn bɛ ka fɛɛrɛ bolo caman sigi sen kan cogo min na o fana bɛ se ka yiriwa majɛ minnu bɛ o la k'olu bɛɛ lajɛlen dafa. Sɛnɛ ta bunakun kan jamanakuntigi a y'i da don o fana na ka walawalaliw kɛ o la. A y'a jira k'a fɔ ko fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw fana na ɲini joona cogo min na sɛnɛ bɛ se ka yakubaya dunkafa o fana ka sabati an ka jamana kɔnɔna na. Jamanakuntigi a tilala ka wele bila kokura jamanadenw bɛɛ lajɛlen ma an ka jɛ kan an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma cogo min na maliden bɛɛ lajɛlen ka laɲini ye min ye o bɛ se ka sabati ani Mali yɛrɛ ni jamana wɛrɛw olu ni ɲɔgɔn cɛ baaraw la. Jamanakuntigi tilala k'a jira k'a fɔ o fana yakubayala min n'an ko a ma ko diplomasi, ka d'a kan jamana caman bɛ yen olu ni Mali bɛ ka fɛn caman kɛ ɲɔgɔn fɛ bi bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ta sɔrɔ min na. A kɔni ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ maliden bɛɛ lajɛlen ka dugawu kɛ ayiwa an ka laɲini ye min ye Ala bɛ se k'o sabati. An bɛ to an ka kunnafoni kɔni kɔnɔna na badenw i n'a fɔ an y'a ɲɛfɔ an ɲɛna cogo min na san in kɔni kuncɛlen a kɛra bonya ani karama ye yɔrɔ caman fɛ. O de hukumu kɔnɔna la sisan an bɛ to AES kɔnɔna na Burkina Faso jamanakuntigi ni o ye Capitaine Ibrahim Traoré ale fana ye bɔli kɛ san kuncɛli o hukumu kɔnɔna na ka se ka weleweleda kɛ ka ɲɛsin Burkina Faso jamanadenw bɛɛ lajɛlen ma fo ka taa se AES jamanaw ni o bɛ tali kɛ cɛncɛnfuga jamana 3 faralen ɲɔgɔn kan ka weleweleda kɛ ka ɲɛsin u ma. O dɔ kɛra jumɛn ye a kɔni y'a jira k'a fɔ u sera ka baaraba minnu kɛ san 2024 kɔnɔ o ma kɛ foyi senfɛ fɔ jamana yɛrɛ ka ɲɛtaga o bɛ se ka kɛ fɛn sabatilen ye jamana 3 ninnu ani jarawulikɛlaw olu fana kɛlɛli o hukumu kɔnɔna ani fɛn caman wɛrɛw. Capitaine Ibrahim Traoré ni ale de ye Burkina Faso jamana kuntigi ye a tilala ka welew bila kokura ka ɲɛsin Burkina Faso jamanadenw ma ka ɲini u fɛ u ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ. U ye baara belebele minnu kɛ ka tɛmɛ halisa u ka jɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma cogo min na san nataw olu fana bɛ se ka kɛ bonya ani karama ye ani u yɛrɛ ka ayiwa laɲinibaw ye fɛn minnu ye olu fana bɛ sabati. A tilala ka layidukan kelen ta Burkina Faso jamanadenw ye k'a fɔ ayiwa u kɛn filɛ ka jɛkulu min sigi sen kan ni o ye Confédération des États de l'Alliance des États du Sahel k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ka i ka cɛsiriw kɛ cogo min na halisa o yɛrɛ ka baara kumaba minnu bolodalen bɛ a bɛɛ bɛ se ka kɛ ɲɛtagaw ye jamana 3 ninnu u bɛɛ lajɛlen ka taa ɲɛ kama. N'an bɔra yen halisa an bɛ to kunnafoni kɔnɔna na Ghana jamanakuntigi ale sigilen kɔfɛ ka ban a ka sigiliba kan ka kɛ nanzarakan na n'an ko a ma ko investiture o kɔni bolodalen bɛ ka bɛn waati nataw ma. O de hukumu kɔnɔna na an ka jamanakuntigi ni o ye Général d'armée Assimi Goïta ye ale kɔni ye ayiwa weleli sɛbɛnfura sɔrɔ ni o ye invitation ye ka bɔ Ghana ale ye jamanakuntigi kura yɔrɔ ni o ye John Mahama ye. A y'a ɲini Assimi Goïta fɛ a ka nin kɛnɛ min ni kɛnɛ wasalen don k'a bɛ min fɔ a ye a ka se ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ ka t'i sen jɔ nin kɛnɛ in kan AES o jamana tɔgɔ la. Assimi Goïta ne ale yɛrɛ de ye AES o jamanakuntigi ye bi in na. A y'a jira k'a fɔ nin na kɛ sababu ye fɛn min ye ayiwa Ghana jamana ani AES jamana o fana ka se ka sigi ka fɛn caman fɔ jɛ ka baara o hukumu kɔnɔna na wele kɔni dara ma. Ko in kɔni tɛmɛnen kɔfɛ jamana maa caman bɛ k'i hakilina fɔ a la jamanaden maa caman bɛ k'i hakilina fɔ a la hali n'a y'a sɔrɔ dɔw bɛ k'a jira k'a fɔ ko jamanakuntigi ni o ye Général d'armée Assimi Goïta ye a man ka taa nin kɛnɛ in kan nka maa caman fana bɛ k'a jira k'a fɔ Assimi kan ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ ka se ka taa nin kɛnɛ in kan sabula olu y'a jira k'a fɔ ayiwa jamanakuntigi kɔrɔ min tun bɛ yen ani nin min filɛ ye o tun tɛ fankelen maa ye opposition belebele de kun ɲɛmaa ye ni o ye John Dramani Mahama ye nka min tun bɛ yen ni maaw b'o dɔn o tun ye Faransi jɔn ye i n'a fɔ maa caman b'a fɔ cogo min na o de hukumu kɔnɔna na olu maa minnu kɛn bɛ k'a kanu k'a fɔ a ka taa kɛnɛ in kan olu caman bɛ k'a jira k'a fɔ ni Assimi taara nin kɛnɛ in kan a bɛ se ka kɛ sababu ye jamana fila yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye Mali ale ni Ghana ye u ka se ka baara kɛ fɛn caman kan kurankow b'o la ani jako siraw ni fɛn caman wɛrɛw olu b'o la o kɛn bɛ k'a jira ko kura k'a fɔ ni maa min ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ Ghana yɛrɛ ale ni Burkina Faso olu bɛ dancɛ la a na kɛ sababu ye minɛnw donni ka don an'u bɔli ka nɔgɔya da sira caman fana don o sira kan an kɔni b'a jigiya k'a fɔ an ka jamanakuntigi a na t'i sen jɔ nin kɛnɛ kan jamana ninnu bɛɛ lajɛlen ka yiriwa kama.
n'an bɔra yen an bɛna kunnafoni kɔnɔna na i n'a fɔ an tun y'a ɲɛfɔ aw ɲɛna cogo min na kiiritigɛlaw ka sigi min kɛra n'a ɲɛmaya tun bɛ Mamudu Kasoge bolo n'ale ye minisiri ye min ka baara ɲɛsin bɛ kiiriko ma. Olu ye lajɛba dɔ kɛ min na san 2024 min kɛra o la ka sigi ka fɔ kɛ o kan, ani san nata ni o ye san 2025 fana ye. U kan ka baaraba minnu kɛ, mɔgɔw kan ka jɔ cɛden hakɛ minnu na, u bɛna ta ka bila baara minnu na ka se ka warawalali kɛ o la. O kɛnɛ kuncɛlen an ye kuma di minisiri ma n'o ye Mamudu Kasoge, a ye min fɔ an ɲɛna an ka jɛ k'a lamɛn. Ɲinan an bɛ fɛ ka juge 116 recruter ani greffier en chef 120. O recrutement o bɛ ka kɛ pour que ka dɔ fara juge nombre kan ani greffier en chef ani surveillant nombre kan. N'i y'a jateminɛ Mali juge min b'an bolo n'i ye o fɛngɛ an ka population na, a bɛ comme juge kelen bɛɛ bɛ kiiri tigɛ mɔgɔ 30,000 de ye. Bon, or n'i y'a lajɛ standard internationaux la, juge kelen o kan ka bɛn mɔgɔ 10,000 de ma. Bon, an ta bɛ fɔ mɔgɔ 30,000 sanfɛ. O b'a yira k'a fɔ ko juge hakɛ min b'an bolo a tɛ bɔli kɛ. Donc o de la président de la transition a y'a ɲini an ka recrutement kɛ ka dɔ fara an ka effectifs kan. Bon, recrutement in kabini an y'a daminɛ a bɛ ka kɛ jɛlenya kɔnɔ. Minnu bɛ ka baara kɛ ka tɛmɛ tɔw kan olu de bɛ ka passer. Donc k'a fɔ ko quota bɛ yen ou bien dɔw bɛ taa parce que u ni dɔw ka surun ou bien wariko ni fɛnw o si t'a la. Donc concours a bɛɛ bɛ ka kɛ jɛlenya kɔnɔ. N'i ye baara kɛ i bɛ passer. Donc n'i y'a jateminɛ concours minnu tɛmɛna mɔgɔ caman passera la minnu kun ma sigi n'a ye k'u bɛ se ka passer. Donc an ka laɲini y'o ye. Président de la transition a y'o de ɲini an fɛ k'an bɛ fɛn o fɛn min kɛ an ka population ka intérêt jateminɛ, k'an bɛ fɛn o fɛn min kɛ an ka to corruption kana ye a la, yuruguyurugu kana ye a la, nanbara kana ye a la. K'ale bɛ fɛ maliden kura o ka kɛ maa ladiri ye. Pour que i ka se ka kɛ maa ladiri ye, il faut que i ta cogo fana na ladiriya ka ye a la. Ni e taara ladiriya kɔnɔ i tɛ se ka baara kolon kɛ. Donc a bɛ daminɛ yen nɔ. Maintenant o kɔfɛ ni formation kɛra u bɛ sɔrɔ ka baara daminɛ. O baara in kɔnɔna na donc ladiriya o ɲininen don tuguni. Ni tun ye Mamudu Kasoge, ale mankan ye ni ale y'an ka kiiriko minisiri ye. Halisa an bɛ to kunnafoni kɔnɔna na, an ka baɲumankɛtɔba min bɛ an ka jamana kɔnɔ yan n'an k'a ma ko mouvement an b'i kɔ, olu kɛlen bɛ ka baara belebele min boloda nin waati in na ni o ye festival Kayi kunbɛ ye n'a bɛ senna Kayikaw fɛ yen, n'a bɛ Juwa kunfila u bɔɲɔgɔnko bɔ. O kɛnɛ kɔni kan Kayikaw u ye waleɲuman dɔ jɔnjɔn dɔ ta ka di a denba ma ni o ye Fasumata Ɲanina Batuli ye. O kɔni kɛra ka bɛn décembre kalo tile 30 ma. San 2024 a kɛra yɔrɔ min na o ye Kayi Carrefour de Jeunes de ye. Nin kɛnɛ in kɔni kan Kayikaw y'a yira k'a fɔ ka se ka nin waleɲuman dɔ jɔnjɔn in k'a ta k'a di Fatumata Ɲani Batuli ma. A ma kɛ foyi kama, a yɛrɛ kɛlen bɛ ka cɛsiri min kɛ Mali yɛrɛ ka ɲɛta o sabatiliw la. A bɛ min kɛ sifinw ye ani a bɛ min kɛ musolakaw ye ani jamana yɛrɛ ka bɔ nɔgɔla kama Mali bɛɛ kɛrɛnkɛrɛnna Kayikaw fɛ yen. Kɛmɛ ka cɛsiri min kɛ olu ka yɔrɔw la o dogolen tɛ maa la. O misali dɔ u y'o kɛ, ayiwa fɛn min ye festival belebele min ni o yɛrɛ bɛ ka kɛ Kayi dugu kɔnɔna na nin waati in na k'o y'a misali jɔnjɔn dɔ ye. Ka sabu kɛ jumɛn ye, tile damadɔ kɔnɔ n'an ko an bɛ se k'a fɔ yɛrɛ Juwakun damadɔ kɔnɔ dugu furan bɛ ka jɛ, ayiwa n'a yɛrɛ ye dɛmɛ ta ka don maa caman ma, muso cɛ sabatɔw ka taa se falaw ma ani kalanyɔrɔw ani fɛn caman caman wɛrɛw dɛmɛ taara ka ɲɛsin olu bɛɛ lajɛlen ma. O kɛmɛ k'a yira k'a fɔ Fatumata Ɲani Batuli a n'a ka jɛkulu ye nin waleɲumanyaba min ta ka ɲɛsin olu ma. Olu fana u tɛ se ka wari d'a ma, u tɛ se ka sanu d'a ma, nka u bɛ se ka min kɛ a ye o de ye ka se ka jɔnjɔn belebele ta ka di a ma, jɔnjɔn min n'a bɛ a ka fasoden ɲumanya ko fɔ, jɔnjɔn min n'a b'a ka faso kanu ko fɔ
n'a bɛ k'o ta ka ɲɛsin Kayima ani Mali bɛɛ lajɛlen o kɛnɛ in kɔni kɛra nisɔndiya dan ani bonya ni karama bɛɛ lajɛlen o Fatumata Ɲani Batulu yɛrɛ a y'i ka nisɔndiya yira kɛnɛ in kan sabula a y'a yira k'a fɔ nin min kɛlen filɛ nin ye kɛnyɛrɛye baaraw de don ale yɛrɛ bɛ ka nin fɛn fɛn kɛ a bɛ k'a kɛ Kayi kanu kama ani ale yɛrɛ ye Kayi ka den a b'a kɛ o de kama a tilala ka layidu ta Kayikaw ye k'a fɔ halisa a ka cɛsiri n'a ka wulikajɔ na to sen na cogo min na halisa Kayi bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo min na k'a bɔ k'a bila diɲɛ bɛɛ ɲɛkɔrɔ o bɛ se ka kɛ fɛn sabatilen ye. Balimaw n'an bɔra yen i n'a fɔ an y'a ɲɛfɔ cogo min na an ka kunnafoni jɔsen la kumabaw la cɛncɛnfuga jamana 3 faralen ɲɔgɔn kan ni o ye AES ye o kunnafonidilaw tun bɛ tile 2 sigi dɔ la a sigi kun tɛ dɔwɛrɛ ka se ka jateminɛw kɛ ayiwa fɛn min ye u yɛrɛ kan ka se ka mun de kɛ cogo min na cɛncɛnfuga jamana 3 in bɛɛ lajɛlen bɛ se ka jɛ kunnafoni di sira kelen na o dɔ bɛ tali kɛ jabaranin na n'o ye tele ka taa se arajow ma ani bɔlɔlɔ sira sanfɛ kunnafoni di siraw ani kunnafoni di sira yɛrɛ a baara kan ka kɛ cogo jumɛn de la ka kalan jɔnjɔn ta ka ɲɛsin o maaw ma u ye tile 2 sigi kɛ a tile 2 kɔnɔna na u sera ka kuma falen caman kɛ sigi kɔ an ye min sɔrɔ kunnafoni na an ka jɛ k'o lamɛn. An ye charte graphique u b'a wele charte graphique an ye charte graphique an ye charte saba choisi o saba kan ka président an ka jamana saba président kan ka sugandi ka kelen ta kɔnɔ o de bɛ na nɔrɔ an ka document bɛɛ la confédération document bɛɛ la filanan o ye plateforme numérique parce que an bɛ fɛ k'an ka communication bɛ se ka ta pour que vraiment an ka population ni jamana wɛrɛ mɔgɔ fana kan ka information sɔrɔ bɔlɔlɔ kan voilà donc sabanan o ye convention dɔ fana signera ORTM ni Burkina ni Niger radio directeur généraux pour que ala jɛ kɔngɔ bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ baara a ɲɛna aw yɛrɛ y'a mɛn ministre ko u satisfait non parce que an sera résultat mun na vraiment a kɛra résultat ɲuman ye. Ayiwa an sera ka nin de sɔrɔ ka di aw ma ko in kuncɛlen kɔfɛ a baaraw kɔni bɛ sen na cogo min na halisa ayiwa fɛn min ye cɛncɛnfuga jamana 3 faralen ɲɔgɔn kan kunnafoni di sira kelen jɔnjɔn bɛ se ka ɲini ka bila u bɛɛ lajɛlen ka bolo kan u bɛ se ka baara kɛ ni minnu ye i n'a fɔ an y'a ɲɛfɔ an ɲɛna cogo min na nin ma sɔrɔ foyi senfɛ ka d'a kan jateminɛw de yira k'a fɔ waati laban ninnu kɔnɔna na ayiwa i b'a ye kunnafoni bɛ cari sira caman fɛ ani u bɛ fɛn caman fɔ min n'a bɛ sɔrɔ diɲɛ jamana wɛrɛw ka kunnafoni di siraw fɛ ayiwa u tɛ kunnafoni fɔ a fɔcogo la a kɛra kɛcogo min na u t'a kɛ o la nka u bɛ u yɛrɛ ɲɛnataw fɔ kuma caman n'o bɛ se ka kɛ sababu ye ka birisa ka ɲagami ani fɛn caman k'olu don an ka jamana kɔnɔna na o de la u bɛna nin kɔni sigi sen kan i n'a fɔ an y'a ɲɛfɔ an ɲɛna cogo min na dɔ bɛ tali kɛ teleso la ka taa se arajo ma ani ka taa se fɛn min ye bɔlɔlɔ sira sanfɛ kunnafoni olu bɛɛ lajɛlen ma maa min kɔni bɔra ka kuma lase sisan o tun ye kɛnɛ in lamɛnba jɔnjɔnba dɔ ye n'a tun bɛ kɛnɛ in kan ka se ka a ɲɛ laminɛ ne maliyɛnden yɛrɛ don kunnafoni di kɔni kɔnɔna na a y'o dɔn fɔ k'o dɔnna kari. Balimaw n'an bɔra yen halisa an kɔni b'an sɛnsɛn ka se an ka diɲɛ seleke naani kunnafoniw na an bɛ kuma yɔrɔ min kan bi u bɛ tali kɛ kɔnɔwari jamana na fɛn min ye Cadi ta kɛlen kɔfɛ ayiwa Senegal ta fɛnɛ kɛlen kɔfɛ min n'a bɛ tali kɛ ka se ka ayiwa nanzara sɔrɔsiw bɛ jamana minnu na k'u gɛn ka bɔ yen fɛn min ye kɔnɔwari jamana fana olu ka jamanakuntigi kɔni ka san kuncɛ laseliw la min n'a ye kumamugu ta ka ɲɛsin u ka jamanadenw ma san 2025 o nali hukumu kɔnɔna na a kɔni y'a jira k'a fɔ wulikajɔw bɛɛ lajɛlen bɛ sen na cogo min na Faransi kɛlɛcɛ minnu bɛ olu ka jamana kan u bɛɛ lajɛlen bɛ se ka yɔrɔ in bila ka taa sabula a y'a jira k'a fɔ nin waati in na olu yɛrɛ ka yɛrɛma hɔrɔnya bɛ u bolo kɛlɛkɛminɛnko ta fanfɛla la ani cɛdenko ta fanfɛla la k'u ka lakana n'a kɛra 100 ye bi olu yɛrɛ bɛ se k'a bɛɛ lajɛlen dafa k'u kɔni bɛna fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ ka labɛnw sigi sen kan cogo min na Faransi kɛlɛcɛ minnu bɛ u ka jamana kɔnɔna na olu bɛ se ka taa ka bɔ yen cogo min na nka maa caman kɔni ye nin kuma in ta ka dɔ fɔ a kan sabula olu caman y'a jira k'a fɔ nin tɛ kuma wɛrɛ ye Alasani Daramani Watara yɛrɛ a bɛ fɛ k'i kanbɔ jamanakuntigi kalafili nata nɔ min n'o bɛ bɛn san 2025 ma nka
ko mangoya caman bɛ yen o bɛ ka taga bari a yɛrɛ la bi ka sabu kɛ Faransi an'olu ni ɲɔgɔn cɛ baara bɛ cogo min na ani Faransi kɛlɛcɛ minnu bɛ u yɛrɛ ka jamana kan nin waati in na maa caman bɛ yen olu bɛ lagosili ta ka ɲɛsin a ma o de la jateminɛkɛla caman y'a jira k'a fɔ ni ayiwa yɛrɛ kofɔ waatiw kɔni sera ni o ye campagne ye k'a sɔrɔ Faransi kɛlɛcɛw bɛ yen maa minnu bɛ yen ni o ye fanga sina yɛrɛ ye n'an ko ma ko opposition olu kɔni bɛna se ka nin yɔrɔ in ta k'o kɛ a yɛrɛ lagosili sababu ye nin waati in kɔni na kalo damadɔ kɔ ayiwa Alasani na kɔni a y'a jira k'a fɔ Faransi kɛlɛcɛw u tɛna ye olu ka jamana kan bilen. Balimaw ni ne bɛ dan sigi an ka bi dɔgɔkun kunnafoniw na min lasera aw ma Seku Tarawele fɛ Ahmed Jakite bolo tun bɛ nɛgɛw kɛrɛfɛ juru la baaraw bɛɛ lajɛlen labɛnna ka u kalifa maa min na o y'an ka ɲɛmaa n'o ye Buwa Jabate aw sɔgɔlen ka to arajo Jɛgɛ Fɔla n'Ala ka diɲɛ jɔkun wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan kɛnɛ barikama wɛrɛ sanfɛ aw ni cɛw ka kulomajɔ la.